الأقوام من صراطك تام أسقام اللهم صل وسلم على محمد صراطك من إليك يا تنزل الرسا صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترحمنا اللهم صل وسلم على عين محمد وبريته والياقوت المدققة العائشة الذكوم والمعان ونور المؤدى صاحب الأكوام البرية صاحب الأربع ماليات لكل ذاك من النور والأمان ونور كلام الذي ملأت به كونك الآية كانت المطار اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها الرسل عين المعرف الأقوام الصراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على طلعت الملك الأعظم برضي منك إليك يا تطير دراسا صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين محمد ربانية والياقوت المدققة آية من الفوم والمعان ونور المؤدى والأجيال صاحب الأكرماني البريد صاحب الأربع ماليات والمتعب من النور والأوان ونور كلام الذي ملأت به كونك آية كانت المطار اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها الرسل عين المعرف الأقوام الصراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على طلعتنا من كنز الأعظم برتك منك إليك إرادة المتنصى صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين محمد ربانية والياقوت المدققة الآية ونور ورمت والأجلاد من صاحب الأقام البرية صاحب الأربع ماليات لكل متعب من النور والأوان ونور كلام الذي ملأت به كونك الآية كانت المقام اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها الرسل عين المعرف الأقوام الصراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على طلعتنا من الكيل الأعظم برضي منك إليك يا تطلع الرسا صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين محمد وبرية والياقوت المدققة الحائطة من قلب القوم والمعاني ونور المؤدى والأجلاد صاحب الأقوام البرية صاحب الأربع ماليات لكل متعب من النور والأوان ونور كلام الذي ملأت به كونك الآية كانت المقام اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها الرسل عين المعرف الأقوام الصراط أتم أسقام اللهم صل وسلم على طلعتنا ملك الأعظم برضي منك إليك يا تطلع الرسا صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله يا نبي الله لا إله إلا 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 الله لا إله يا نبي الله لا إله إلا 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 الله لا إله إلا
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar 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 Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma nazil madizil la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum Asabullah nazil madizil la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum Asabullah nazil madizil la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal-Khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal-Khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal-Khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi
المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أمر السحاب وأمر يا رب العالمين. يا ربي أماني على فعلك أكل جنة سراي. التوبة الجنة توبة بمغمونية على كانية توبة دنجولا على كانية فردوسي دنجولا. أما دو سكتالا فيو فوني مامي يرجعفا. نوتني بارا إمبكوفة ni ala wele mbe ko fe ombe ala wele mi ngeni misri na yani ala wele mi ga zawiya en kono ya wallahi foni yere jamfa note siga fuiti ka alijina kula ni sara direti do sabu ala te kuma ka yere soso ala de ko ka le bato ala de ko kanga wele ako fadi'uni astajibu lakum ay wele mawjabi o ala wele amin mi ke zawiya kono ya ateke dore foila fona kera kan ani ala chesurunya suna ante sigi ya ala ka miliyari dama ni ala o dama o kadanye nga sigi kunto koy ama sigi ya ko ala ka etage dama ni ala o dama o kadanye nga sigi kunto yi asigi kunwe muye anga seka ala jien soro anga seka lahara soro anga seka aljina soro anga seka ala ka yafa soro joma dafa adama de mana ke cogo ima dafa o koson ambi sigiya juma o juma lansara ko fe juma ta mawbo do mawbe juma ta do o note abeke ya dongo do ala ye die dongo do lansara da wazifa bike ni misri ngono ya abike ni zawiya ngono ya ala ye die dongo do da o tumana ka abeke femi kama anyo bora sisan ko o defo wala ma nyine ala fa ya rabbi wele ban soro do mi noye ala ka wele mi na te ma jien ki ka bo ati jien ki ka bo ati jien ki ka dogo ati jien ki e setigiye ati jien ki e fandanye otmana fa yano wele ndo che amadele ala fa ya rabbi ala ka ma ko nya ala ka ngeka ala ka ya faso ala ka ngeka ala ka ya faso ala ko kala kirabu ya ko sole ala rasulillah aywa kuma chaman pate an bɔra ka kunnafoliw di jumana k'a fɔ an ka kuduwa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ nurudini muhyiddini muhyi torikatu tijaniya alhaji sheikh amadu siribe bango amadu shuba ani malaya ka sawjuma ala ka hinana ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen cɛba min ni a y'a nakun dɔ diɲɛna sabu ala ko qur'ana kono wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ako jinna ni adama do ne ma da foy kama fona kera kane ala subhanahu wa ta'ala bato wa shawmadu ya do anakun kun ala bato e wayo ala en bato ka segi ka to ala en ga jinya kono o kuma o che bayin aka ziara no ya ka san yala mai abeka senze ka gre chemi nya faso deme chemi ngira faso fe chemi ngira faso ka teme anika chemi ngira faso ka katma ka demaya ka akra faso fe ka tma furmuso ka kaka faso fe ka tma deunga kaka faso fe ka teme hala jolika shagamadu bango amadu faso deme de ala krawo de fo ako hubbul watani min al iman ako ka faso kanu ke idsuna doron ko elimaniya doye ame émission na dodo Chamadu ako ala me fengele ñini fe nin jamana yi a sauver jamana yi kisi ka bo jugu toroma jamana yi kisi ka bo bezon ko nya jugu ya ke ba toroma jamana yi ko nya ka bo na namara ba toroma akona na jugu munu yera nolu be ka janfa ka di ko ka mo jamana yi kisi o toma ala hayni ne Chamadu bi be asara kama ala ke oh akera chogoti ako jamana ne Chamadu kaluna alala
ala ye min fɔ ɲɛna masa min ye n da n'o bɛna n fa a ko masa in ye min fɔ ɲɛna jamana in fan bɛɛ lajɛlen bɛ libéré a ko jamana bɛɛ bɛ segin Mali taaya kɔnɔ jamana territoire kelen a tɛ to juguw bolo a ko nka ala ye min fɔ ɲɛna a ko o ye nin de ye wa ko maa o maa bilara jamana in na jugu o jugu n'i bilara jamana in na a ko ala na tasuma da i kan ale Seku Amadu ye ala wele ka ban wa ala ko n sɔnna wa ala na tasuma da i kan o jugu joli joli don ni min tɛ jamana kɔ kan e min kɛnɛmɛ yan i t'a jumana bi dɛ o tumana fɛ Mali u bɛ fɛn dɔ fɔ ko Mali t'a den ɲuman fɛ nin kuma in ye tiɲɛ ye dɛ nka a kɛra ala min kama o b'a dɔn ka ban wa an b'a dɔn ala subhanahu wa ta'ala sara la belebeleba ala y'o di Seku Amadu ma ka ban sara la belebeleba ye jumɛn ye an ka ɲɛnamaya kun ye jumɛn n y'o de fɔ ala y'o de fɔ an dakun ye ala bato de ye a y'o kɛ k'o ɲuman sɔrɔ ka sa ka taa a ka alijinɛ kɔnɔ ka taa ala ka nɛɛma kɔnɔ belebeleba wɛrɛ ye jumɛn ye ala tilara ka cɛw d'a ma dencɛw d'a ma dencɛ minnu ni minnu bɛ se ka u sen da a senda nɔ na minnu bɛ se ka tɛmɛ a kan ala y'o d'a ma fo 20 ni kɔ yarɔ ala ye dɔ kɛ ala ye dɔ kɛ n'o tɛ ni maa kun kan trophée kun kan ka di maa ma ni maa kun kan ka médaille kun kan ka di maa ma jamana in bɛɛ a dɔnnibaga bɛɛ don min na Kidali don min na a bilelen bɛ Kidali don min na maa tɛ se k'a bɔ i da kɔnɔ k'a fɔ de ko ka terrorisiw kɛlɛ ko kuma maa tɛ se k'a bɔ i da kɔnɔ i bɛ sigi o kana n'i ka du attaquer Seku Amadu de bɔra k'i jɔ o don min dɔnnibaaw sigilen don datugulen don bɛɛ siralen don ale de bɔra k'i jɔ a ko saya ye kelen de ye fila tɛ kabi ala k'ale d'a ma sira wa ale tɛ siran dɔn wa ale b'a faso in dɛmɛ fo ka taa fɔ a y'a dɛmɛ ni min bɛ kɛ o ka kɛ a ko jamana in jugu i tɛ lafiya tugun sabu ne y'a fɔ n ka ala ye ala min bɛ ne dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan a bɛ e dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan ne y'a fɔ ala ye wa ala in ko a sɔrɔ n ta ma o kɛra don min o y'a sɔrɔ cɛw sigilen don mɛ a nɔgɔyara bi Mali sauvé-baa cayara dɛ Mali sauvé-baa cayara Faransi bunde-baa cayara nka ala bɛ min dɔn o bɛ wasa kɛ wa n b'a dɔn fasoden ɲumanw tɛ ɲina ni cɛba in kɔ Mali den ɲuman si tɛ ɲina Seku Amadu kɔ o tumana fɛ o cɛba in min y'a ka faso ye k'a sinji tugu ka jigiw tugu ka sigi dilan ka jɛw tugu ka jɛw dilan o cɛba in ka ziyara n'o de y'a ka san kelen ye ni ala sɔnna a bɛ ka sɛnsɛn ka gɛrɛ a bɛɛ bɛ kalo kura tile 3 ma n'o ye novembre kalo tile 3 ye le 3 novembre a bɛ bɛn o ma o la ka hakililajigi kɛ kanubaw la ani diɲɛ bɛɛ ka hakililajigi kɛ k'u la kibaruya k'a fɔ nin don belebele min n'a bɛ ka na bɛɛ k'i labɛn k'a don kɔnɔ n'a don sera an bɛna ala wele ni ni cɛba in laharuma ye an bɛna ala wele ni ni cɛba in bonya ye an bɛna ala wele ni ni cɛba in ka diyaɲɛ yɛrɛ ye ala bolo an magow la wa an b'a dɔn a ti bin fɔ n'i ma ɲi dɛ sabu ala yɛrɛ y'o de fɔ dɛ a ko kɛbura makitani intalahi an taqulu ma la tafalun a ko ale ala tigɛra an na fo k'a cun an kɔfɛ kuma min na i bɛ fɛn fɔ i dabara la min t'i dusukun na o tumana fɛ dusukuntigiw minnu dalen don nin ko in na tiɲɛ tiɲɛ la k'a fɔ de Seku Amadu ala ka surun ala teri don n'olu dama kasi a la o tumana fɛ ala b'u mako dilan n'u dama kasi ala la n'a ye wala ala b'u mako dilan n'o tɛ mɔgɔ joli bɛ taa Madina ka segin ka taa kule ala kira da la putere foyi ala tigɛr'i la kira tigɛr'i la kabi ye e bɛ k'a miiri kɔnɔ janfa b'i dusukun na e sigilen don kira kaburu kunna ala b'o minɛ yan o tumana fɛ ni ala sɔnna don belebele in an b'a ɲini diɲɛ fɛ kalandenw
bɛɛ k'i labɛn ka don in kɔnɔ a tɛ kɛ basi ye fiyewu min na bɛ dɛsɛ an bɛna don ka Ala wele ka kuranɛ kala ka Ala wele hali bi a ye nɔ min ta n'o de ye ka cɛsiri jamana in bɛ se ka k'a yɛrɛ cogo min na jamana in bɛ se ka suma cogo min na ka Ala wele jamana in ye jamana in bɛ se ka suma cogo min na an bɛna Ala wele an badenw ye ka Ala wele an sinjiw ye ka Ala wele an yɛrɛ ye nin don belebele in na belebele wɛrɛ farala kan n'o ye Alakira Muhamadu Mustafa Seku Amadu yɛrɛ tɔgɔ dara cɛba min na Alakira kɔni kira tɔ ma don dɛ o tuma na fɛ o ka mawuludu o ka bangini nusɔndiya o ka mawuludu nusɔndiya ni Ala sɔnna o Ala welew k'a yira Ala la k'a fɔ de i ye Alakira d'a ma Ala a diyara an ye o fana an bɛna Seku Amadu kuma o min ɲɛnamaya ni Ala sɔnna an fana bɛna o ɲɛnamaya ka bɛn don nin ma ko ba wɛrɛw bɛ yen da ma se minnu surprises bɛ yen da ma se minnu ma ni Ala sɔnna o belebelew fana o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ don kelen in na a bɛna bɛn dimanche donya dɔ ma o la an b'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ nka don Seku Amadu Mundugula farada sabu ɲumanya ni Ala sɔnna a ma maaw kana an ka jɛ ka nin don kelen ɲɛnamaya an ka Ala wele walasa Ala ka se k'o kɛ hinɛ ye an ka jamana ye Ala ka se k'o kɛ hinɛ ye an ka duguw ye Ala ka se k'o kɛ hinɛ ye an ka bɔkolow ye ni Ala sɔnna Seku Amadu Banigo Amadu a y'o de fɔ kɛma ta diinu tudan n'i ye juru min don o bi sara wa ye juru min don siga foyi t'a la juru ma don maa wɛrɛ la k'a dora Ala de la wa juru sara masa a tɛ sa dɛ dayanu la yamutu juru sara masa a tɛ sa innahu hayyun la yamutu Ala tɛ sa Ala ye ɲɛnama ye o tuma na fɛ ni Ala sɔnna o kibaruya de bɛ yen k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallahu taala k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a don yira an na Ala k'a don yira an na a musaka an b'a deli Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya sabu n'i ye jama wele kɔni a ma nɔgɔ dɛ a kow ka ca nka se bɛ masa ye bolo dɛ kabi Ala k'an da ya mawuludu Seku Amadu ka mawuludu kabi Ala y'a daminɛ don min a ma deli k'a tigɛ diya cɛ ye a ma tigɛ diya muso ye ko n ka mawuludu sera n dɛmɛ nin ye an yɛrɛ minnu ye kalan an y'a ŋaniya siri yan nka an bɛna kɛsu sigi a tɔgɔ la mawuludu mana se k'a dɛmɛ a ko a y'a ci ka bɔ yen maaw tɛ kelen ye dɛ e bɛ kɛsu sigi sisan dɔ nana a ka muganin bila yɔrɔ mawuludu don o tɛ dumuni sɔrɔ o hami bɛ jigin a ka mugan na ne ye n ka mugan bila kɛsu la hali kini n m'a sɔrɔ k'a dun a bɛ kɛ cogo di aya voilà a banna o tuma na fɛ ni min ye min kɛ i b'i yɛrɛ ye n'i ye miliyari di Seku Amadu ma ni mawuludu ko la i m'a di Seku Amadu ma dɛ i m'a di Seku Amadu denw ma dɛ i y'a di i yɛrɛ de ma i y'a di Alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam bangeli min kama wa Ala b'i sara ni o de ye ni ko sisan ko an tɛ cotisation minɛ dɔw fana bɛna taa fɔ ayi n'i taara ni dɛmɛ o ta k'u t'o fɛ an m'o fɔ maa ye dɛ an k'a fɔ k'a walawala wa an fana ma dɛmɛ ɲini maa fɛ an ye dɛmɛ ɲini min fɛ an ka Ala de ye wala o Ala in o b'a bɔ nka ni fana ye dɔ kɛ o ye n'i ka Ala cɛmancɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ yɔrɔ bi Ala k'an dɛmɛ Ala k'an dɛmɛ Ala k'an kunnadiya don belebele ni Ala k'a yira an na ni don belebele ni Ala k'a yira kalandenw an baw a ye ko in labɛn kosɛbɛ a y'a labɛn ni Ala sɔnna an b'a dɔn san o san a bɛ ko in labɛn Seku Amadu balolen wa a tɛ yan ɲina an b'a dɔn fana a bɛna a labɛn fana belebele fila de farala ɲɔgɔn kan Seku Amadu ka sumayalama don o y'a damana ko ye Ala ye taamasiyɛn yira belebelew tɛ taa ten dɛ Seku Amadu ka fatuli surunyanlen Ala ye kabako kelen yira Mali bɛɛ n'i y'a daminɛ k'a daminɛ Kidali ka taa bila fɔ Kayi ka taa bila fɔ Marufin b'a fɔ cogo di ko Ansonko ayiwa Mali kun n'a kun Ala ye kabako kelen yira bɛɛ y'a ye n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ a kɛra anw kɔni ko a kɛra anw kɛrɛfɛ yan
ala ye dolo dɔ bi a don Mali famana k'a ɲɔgɔn ye dɛ bɛɛ y'a ye a yera yɔrɔ bɛɛ wa min jigira maaw y'a ye min kɛ min jigira maaw kɔnɔ ko nin ye ala ka belebele dɔ taatɔ ye nin de jigira maaw kɔnɔ bɛɛ hami kɛra nin de ye tile 3 o kɔfɛ Cheikh Umaru ka soba yɛlɛma kɛra a bɛ cogo di i bɛ da la k'a fɔ de tiɲɛ yɛrɛ la cɛba in a kun nana dugukolo ka mission dɔ kama nka a nana mission min kama mission a kun tile mission dafara a ye mission in kɛ fo k'a s'a dan na fo k'a wasa fo ala yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la a wasara sabu a ye cɛw dilan wala a ye cɛw dilan ka taa minnu k'u bɛna taa ka saraka bɔ a ye n'o y'a ka tile 40 saraka bɔ ye ko k'a da maaw tulo kan ko k'a da maaw tulo kan an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a yira an na ala k'a yira an na ala k'a hinɛ s'a ma ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ala k'o kɛ alakira bonya kosɔn ala k'o kɛ kuranna bonya kosɔn sɔli ala rasul an ka sekow an bɛ foli belebeleba d'u ma n'o ye Cheikh Amadu ka fadi ye a ka du a n'a ka nɔnabilaw Cheikh Ibrahim ani Cheikh Musa ka taa se Cheikh Maliki ma u n'u dɔgɔninw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ marahaba ninnu ye min ye a tɛ se bilen an k'a fɔ a bɛ tan walima a bɛ tan sabula mɔgɔ kalo mana se tile 14 su o tɛ ɲini o wala ale de bɛ yelen bɔ mɔgɔw ye o tumana fɛ ninnu ye o de ye o la an bɛ min ɲini dɔrɔn silamɛ jama fɛ hali bi a ye dugawu k'u ye diɲɛ ma nɔgɔ dɛ Cheikh Umaru tun bɛ min fɔ o ye de a fɔ diɲɛ walahi diɲɛlatigɛ ma nɔgɔ diɲɛlatigɛ ma nɔgɔ mɛ ko malilatigɛ k'o y'a dabɔra ko ye malilatigɛ fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kan o la an ka jɛ ka dugawu k'u ye ala k'u fanga se doni min n'a dalen b'u kun ala k'u fanga se wa n b'a dɔn fanga bɛ se sabu i mana fɛn o fɛn da barika kun a bɛ taa n'a ye ni ala ye barika don fɛn o fɛn na kunbɛ cogo t'o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an n'u dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye sija ni kɛnɛya lafiya bɛ ala bolo ala k'o dan n'u ma ala k'o kala kira bonya kosɔn ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya sɔli ala rasuli kɛrɛ aba amina musokɔrɔba ko a kun ye dugawu ɲini ni Seku Haruna den ka baarako la alhamdulilayi den ye baara sɔrɔ ni kɛmɛ naani ya saba de b'a fara dugawu kan ayiwa Cheikh Ibrahim muso kalanbilo musokɔrɔba dɔ don dumuyalaka dɔ don wa ko a kun ye dugawu ɲini ni Seku Haruna ye ala fɛ ala k'a kɛ Seku kama ko ka dugawu kɛ a den ka se ka baara sɔrɔ ko ala ye baara nɔgɔya a den ye mais dumuya muso an b'a f'i ye ni ala ye baara nɔgɔya e kun kan ka na ni caman ye de nka an ye filaw ye an ma jɔn ni ala sɔnna n b'a dɔn belebelebaw bɛ kɔfɛ hali bi ala ka baara jidi ala ka baaradaw jidi ala ka laɲiniw sabati ala kira bonya kosɔn sɔli ala rasuli aya marifin muguro filɛ dakurunya fila foli dama don bisiri bala basiri bi na bɛɛ kun ye ba ka fɛn dɔ ye ni ɲuman kɛra maa ye n'i y'a dogo o ye fitiriwaleya ye fitiriwale sara tɛ foyi ye berekɛnɛ kan a ɲuman kɛ maa ye a y'a dogo yan ko dɔw ko i bɛ bagijɛ d'a ma nkalon don dɛ n'i ye bagijɛ di fitiriwale ma dɔrɔn i y'a nɛɛma ka taa fɛ ɲuman ka gɛlɛn n'a kɛra i ye ne y'a dogo bɛɛ berekɛnɛ kan ka kɛ k'i jakalima de kari ala kana an kɛ ɲuman dogo la ye n tɛna n yɛrɛ bila kuma caman na bari nɔbila n'a kɛ ko ɲɛna maa bɛ fɔ i yɛrɛ ye ci la semaine tɛmɛnen n'o ye jumajan ye n ma yan sɔrɔ nka darula kun don bari an bakɔrɔba bɛ Bangɔni na a fatura ka bɛn juma ma ne yɛrɛ ye labɛn kɛ n bɛ mobili kɔnɔ n bɛ na yan a ci fɔra dɔrɔn ne seginna n ko ka taa so kɔnɔ tun ala y'a kɛ an y'a dali kɛ samedi o kɔnɔna na n ka mobili batiri banna n ye n ka denw wele den minnu ma kɛ feere n'o tɛ den bɛ yen feere bɛ yen maa ti baasi la bari musokɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de den ko n'i bangena sajɛ la k'i b'a siri cɛ la kalo don dɛ muso o muso jiginna dɔgɔtɔrɔso la n'a fɔra a den ye sa ye musokɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn kɔ da la denjuguba nɛgɛ n k'a don nkalon don n ye n denw wele
Ibrahim ani Musa ani Maliki ngone ka mobile batterie bana abe ka pusher di soni demesanu mi ni ka kare konna ye ka toy baru temene temene ba fa ay nyama njabira ko yala kibi saka mabla kana batterie nda wateri yara binade ango kan no ne rabita oro bene tagishi tigi nyino nana ne bla dugana nana soro batterie kurasa ne do ka sigi sheko Amadou sigi orola Amadou ko Hamadi bajaba modi gorobina mi yaka alaika to alaika jini ala feni ala sona gorobina mi naye mi zora amaso akilinga du nana nyina ma yala ma kelenya mi nyini kele mi saka du ni ma sidi jala atika dumbo yere ngani ma sebo tanu na dala kafu kibine ni kono ko asribe adale do bi adambe shini ngana ba sora nga toko be ambulo ambe sora fana sora la mawte kele ngoy anya janjo ke aya be minata be jara anya janjo ke no ye ka boy Bamakoya ka ngunda fasoka no ye ka bo fasola ka ngunda Bamako ka kelema ko yala kono ka sirbe ay bara mi ga kara ala nyana kana ka zavia bili asama dafa asata mena no ye atoyidi modi utu temenenyi ka bili ka duma o yasra baka saya banana man bisika nyuma yake ka to abaka saya banana o kaba ko de ay nyuma namado ko la o nyuma folo jumenye ay ne ka zavia bili o la ka sonni ikado abudu wuli kata barake abi be fefe mo ki jona musakai ka mungo o kofe ka baden goro ke wele no yaya ka mobile kursa kana joya ka akadi yaya mo ka do akono ka sura be sa banana billahi jebe akalama betti se ka nyuma ke koy ngalo bi damma chamana no de ni mangena ka babana o mo ko doni jigina ka buiku ba ne mangena fa mana ne mangena onga ma nyuma tede ni ma nyuma do ibita Allah harab do mina ibi nyuma ko do ka sura ka Allah harab sirbe na yo fa ngati bala ana nyuma na yi minga ti bala na ansigi benai ame dugo de kaye shini kena ade labango nyuma ka dugo kaye dugo min dika ka ba bari adama de bi fa fa bela fo dugo yani kana jena dugo bi kiye ina ne ko jena dugo bi kiye ni sara fana itara la hara dugo bi kiye mati fa foila ma bi fa femina o dumini ngati fa dugo la dugo mun bi kaye ala ka minama ali sizan zigile almamin na ngusa kara sonyena kadala shi kemena nduma koro kwa dugo ka ko ala ka hina se sheguma billahi farada almamin ya ka sisa ako sabula ni chain ni ta sarasoro ngo ala ba sarabo wallahi ala ba sarabo dunya ala ke sarane here ala ka fale miliyo chamana nyo de fa ya akana sigada kodo biya kaburi na wallahi fendo biya bare ala de ya jira nan de ko fek may ka fa ngun sego Amadou Kadiye ko mi ka tanu o tede ka fa nyuma chama kene ay netiga fa o kamade ala mi jira ne na gundani bangina mbe ko de faye o do ambe ziara la ya nyo de faye kuma kele foko ta ko sa kuma shitan foy ala na jira nan namasa kemba kunya vafe kan namasa nge mina ngono mina fafaledo ne sigile ajigina ngono ngona antla amitla kan namasa inditla na nyoje fembe ne Allah taala che mbe ziguru la desu no gola de manyina majingo suma wallahi ne segira nyara maminga ne na nasoro ja ala de Cheikh Amadou bi yoro mina ala de atama jayira dina ka fitin ni mbodro ka yira na ko afle di ki terge mi yoro mina ka afle atumana ala kan nafana barkay ala ka nafana barkay ala ka yaran nafade ala kirai ay ala kira ka mauludum mi anaka bara minun nge kanye ni ala kira ko sinji tugu kai na ko jigi tugu kai na ko hine kai ala ka sarano hine njamai ay mi wari chama da mashite ya no mi ma ko wari chama du ala ko kama hine no temena mbenjatu ki muso fo ko wala nyumando fur muso minu nu uyu furcha sutra fo alkiyama mbu foku barkada sangane wati bandi nyina uko bari ni horo muso no bi meka boli bato mana dogo no bi meka boli tu nywana ma kaso kone ko ala ku sarani here ala ku sarani de chama ye ana juma chama salli ala nabi amba bla ya gulaina assalamu alaikum الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وفي الأرض من ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحوده حفظهما وهو العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم يا فرج الهم وخشف الغم مجيب دعوة مضرين الرحمن بنا وترحم وترحمهما تغني بها من السوء صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين
Ala